filɛ ka Mali kunnafoni ɲɛnamaw k'u ɲini k'u dɔn aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ bi an wulila an sera Badile maliyɛn ma jamana kibaruyabaw a bɛ se k'a da don a la ka walawalali kɛ cogo min na i b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ bi nouvelles bɛ yen nɔ a ka ca actualité ka ca donc Badile maliyɛn a bɛ fɛn caman kalama kunnafoni ko la an b'a fɛ ka ale ɲininka a k'a da don a la quoi Badile maliyɛn jamana kunnafoni ba minnu bɛ nin wagati in na i bɛ se k'i da don a la ka walawala Amadu Kufa k'a denkɛ neutralisera yala a kibaruyaw ye jumɛn ye Badile maliyɛn. D'accord Yaz, merci beaucoup. Yani an ka don Kufa denkɛ ale ka fagali hukumu kɔnɔ an bɛ maliyɛn bɛɛ fo nin waati in na maliyɛn cɛman ani musoman denmisɛnnin maakɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Yaz, ne de bɔra k'a fɔ kunun mercredi ngo le fils de Amadou Kufa. Amadou Kufa jumɛn de ko don parce que n delila ka baro bɔ ka kɔrɔ ngo Kufa réel maa min yɛrɛ tun ye Kufa ye réellement a fagara France fɛ suite à l'attaque de Kɔnɔ. Maintenant après u y'a ye k'a fɔ u ye erreur kɛ a fagali la u ye mɔgɔ wɛrɛ de créer k'o bila nɔ na un certain Amadou Diakité. Actuellement a bɛ zone des 3 frontières kɔnɔ a dagalen dɔ yen bi. Amadou Diakité o de Kufa nɔ na bi. O denkɛ Yaz ngo o de fagara mardi le 14 février ayi ou bien ka bɛn don jumɛn combien février Amadou 13 voilà 13 février. Amadou Diakité il est également le fils de Amadou Kufa. Non Amadou Diakité de Kufa nɔ ta i bɛ ka kuma faamuya. Oui je vois. Kufa sale ale de Kufa place ta ale de bɛ Kufa rôle la sisan a bɛ ne de bɛ n'a fɔ Kufa sisan o denkɛ Amadou Diakité denkɛ n'o tɔgɔ ye Aba Diakité o de ye fagara Mali armée fɛ mardi ka bɛn 13 février ma action de kɛra nin cogoya la mardi. Badile maliyɛn c'est une très bonne nouvelle si les faits sont confirmés et tu viens de dire que c'est confirmé donc i bɛ se k'i da don a la k'a walawala comment il a été neutralisé Mali faamaw mun wɛrɛ bɛ yen tuguni ka fara nin fɔlen ninnu kan parce que c'est pas parce que a ka d'an ye de quoi k'a ka kɛ a ka di maliyɛn fanba ye bi mais an ka kan da don a la fana comment il a été neutralisé quel remerciement on doit donner à nos femmes an kan ka nisɔndiya n'a ye cogo di Badile maliyɛn. Yaz wallahi kɛlɛ dɔ bɛ Mali kɔnɔ maliyɛn yɛrɛ t'a dɔn ko kɛlɛ min bɛ jamana in kɔnɔ a bɛɛ ni Alahu Taala cɛ. Parce que ni mɔgɔ b'a dɔn ko kɛlɛ min bɛ Mali kɔnɔ i ɲɛ b'a la walima i somɔgɔ b'a la walima ko i ye kɛlɛ yɛrɛ vécu siɲɛ kelen pewu siɲɛ kelen n bɛ misali ta maliyɛn minnu tun bɛ Côte d'Ivoire en 2011 kɛlɛ min kɛra Côte d'Ivoire fo bi u bɛ siran kɛlɛ ɲɛ u tɛ kɛlɛ ko kuma fɔ hali problème wɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ n'u ye kɛlɛ u bɛ jɔrɔ ni kɛlɛ de ye o de la les problèmes secondaires n'an bɛ Mali kɛlɛ ko kalama an t'an da don problème secondaire la le fils de Amadou Kufa Aba Diakité comment il a été neutralisé n b'a f'i ye. Parce que ne de kɛra maa fɔlɔ ye k'a fɔ Mali bɛɛ n k'a fagara jusqu'à présent bɔlɔlɔ sira tɛ yen mun bɔra n'a ye fɔlɔ zone des 3 frontières kɔnɔ bi terroristes ka base jugu de bɛ yen fɛn o fɛn sera ka gɛn Kidali kɔnɔ a caman taara daga ye Niger terroriste belebelew u bɛɛ dalen don yen Burkina terroriste ɲɛmaabaw u bɛɛ dalen don yen yɔrɔ de la u bɛ ko bɛɛ labɛn de ka yɛrɛkɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛ taa tiɲɛni kɛ maintenant i b'a dɔn u kun kan ka doter munition dɔ de la c'est à dire maramafɛn dɔ de kun kan ka taa d'u ma cogo mun na u bɛna tiɲɛni dɔ boloda o tiɲɛni kun bɛ taa kɛ T-site Kidali T-site. Le 11 mars 2022 Mali taara deuil national là on a perdu 42 militaires suite à une attaque terroriste o Aba Diakité ne kun bɛ o turupu ɲɛfɛ olu de dankara an ka Mali sɔrɔsiw la an taara deuil national là bon sisan i b'a ye k'a fɔ munition min kun kan ka d'u ma a tɛmɛna an kɛrɛfɛ jamana dɔ fɛ n bɛ jamana in tɔgɔ to yen mais don nataw la a bɛ bɔ masigaw la parce que n dalen don n ka kuma na donc Yaz n'i y'a ta k'a lajɛ a tɛmɛna o jamana fɛ waati min na o y'a sɔrɔ an ka vecteurs aériens bɛ sanfɛ o bɛ jateminɛ na fɛn dɔ kɔni tɛmɛna mais vecteurs aériens ye signalement di k'a fɔ nin ye siganafɛn ye mais an k'a suit nin ye mun fɛn sugu ye mais a bɛ bolimafɛn kɔnɔ a dogolen don a bɛ camion de kɔnɔ a bɛ k'i kunda zone des 3 frontières kan drone de y'a suit parce que n'i ma fɛn o fɛn suit n'i gɔnna k'a gosi i t'a source dɔn i b'a suit k'a source dɔn pour que k'a bɛɛ dégrader ɲɔgɔn fɛ Mali armée u ka professionnalisme kɔnɔ u ye camion in suit jusqu'à zone 3 frontières kɔnɔna na u taara se tuba dɔ kɔnɔ camion ninnu jɔra yen pour la première journée maa si ma na maa ma bɔ camion kɔni jɔlen tora yen ten maa tɛ munumunu a da fɛ a chauffeur b'a kɔnɔ drone y'i mada a bɛ jateminɛ na
Deuxième jour, machimana. Troisième jour, maman il y a faut les dourna. Les dourna abani ou ma mouani chega na ga chedon. Ou la coupe na ta menen de ta sisa ka ta na basique kono. Parce que camion ko tsika bolika ta basique kono ka daka avec kene wala do de bolika do basique kono. O kene wala avec ka kono ka te e sutara kono na. Donc abeye parce que avec ka bol tout kono directive de fait. Donc abana ka chedon gula be pick up la do be moto la nana do menen do ta folo. Durun nyebala. C'est avec la instruction de ebenta ou yeminen do ta donc ou a transporter ka tout ka base comme drone tukuru ko kata don mu yere daga yoro jume ka da soro vraiment base babu bulu drone ma fin fo ata recharger kana aba nous na deuxième tour là où on a 28 personnes parce que là où me fait ka minen bege transport client aux enfants ou nana yazu wati muna ou be minen kan guta do be ka srata panguru nana drone ye bom kun folo bla parce que bi an vétérinaire no be frappe ga chogodi e ba so ni mo be ka bol duguma peut-être même misali ta à 100 vitesse maximale à l'heure nous be kata ni be fait wulu soro ite bom bla ga jugu kan yani bom ma se duguma ba soro temena i ba bla o nya fe di à quelques mètres ou be do ala merci ou be do ala donc kele be ka ken professionnalisme de kono armée bom bla nya fe ou tara do ala wulu sara ay do bla milier la munu be na wulu be do ala ka do bla ko yaz ko dégrader ko tugala abatoro de la comme Mali armée à Saint-Valentin fêté tantôt là il faut que les 13 non yaz Saint-Valentin donc Saint-Valentin fêté Amadou Koufa de anaga ame sebe kuma na Saint-Valentin ko kuma dabla sur ba de Mali kono parce que moi je ne peux pas comprendre que wati muna do te musoko kalama ou te denko kalama ou te bako kalama ou te fako kalama ou be kungo kono le blena ka on sauver on bala yango Saint-Valentin cadeau d'amour et ainsi de suite angata question wala je t'en prie angata question wala a vidéo partager ani bad le malais be ngabolo aba fait amna Mali ki bore baw ka wala donc les 13 kanabla bila malien terroristes be journée de dé là donc peut-être bad le malais anga office du Niger qu'on a là qui va pas du nom mais non watina parce que anibe qui va do ga mun réseaux sociaux ça ko nomination do ni feno ko se ga do fa yo ya zanyi kuna funa o yokunu conseil des ministres jabi bora ko au titre du ministère de l'agriculture femi office du Niger ma wara numelay ni nga PDG Korobo le président directeur général n'o ye Abdelkarim Konate en pays ale bɔra yen kana ni maa ye ni maa min tɔgɔ ye bɔlɔlɔsiraw sanfɛ mɛ n t'a dɔn ko Aliou Badara Traoré yazi b'a dɔn jamana in walahi n bɛ segin a kan jamana in n'an ma farati les mêmes erreurs minnu ye tiɲɛni kɛ kunun o erreur kelen de bɛ répéter bi c'est à dire f'an ka faamuya ko gros diplôme tɛ jamana mara. I b'a faamu fɔ. Office géré, il va faire office que gérer diplôme. Diplôme t'es office géré. Tu vois les tabacs. Les diplômes va gérer ça va sur le bilan qui est paradis. Si ça va sur le Mali qui est paradis, ça va sur le Mali qui est premier producteur de riz en Afrique de l'Ouest. On va faire en Afrique tout entier. Il y a tagalaje. Comme ne be colon kana se bima office gestion kono ne mao maika ko c'est-à-dire que anana office nyema la abe ingénieur waya jibaro be boromna o ta do de ta créfe dron o te office yere do o ma vécu o ma sigi o te foi kalama yenkola o be fem kalama do à travers les réseaux sur les médias o be fem kalama la o be na ko be pratique ke nodi eni alachi office bele kono durant les 7 zones. Il y a cette zone B. Est-ce que on se ka fo maté soro ko ta ko bla en peu non ka office diriger fo mo no be ka ta yoro wéré ko ingénieur mamunte office yere kono bay mais ani office yere kono mo ki je ka bara ke no fa non ya kuma to ça kuma to yi donc John ga kanini place mina fait no défi ni nana ta première chose ka nyini ga yoro do i ka diplôme da yira k'e bɛ office dɔn i ka diplôme b'i ka dɔnniya de yira i bɛ sɛnɛ kɔni dɔn nka est-ce que i ka diplôme b'a yira k'e bɛ office kɔnɔna dɔn i b'a kɔnɔna ko dɔn i b'a kɔnɔnamaw dɔn a paysans bɛ traiter cogo min na i b'a dɔn i bɛ se k'i to yɔrɔ jan fɛ k'a ɲini k'a dɔn les redevances d'eau de l'office Niger office jisɔngɔ i bɛ se k'a ɲini k'a dɔn mais yala office yɛrɛ bɛ diriger cogo di
an mago bɛ irrigation jumɛn de la pour que office k'an jaabi bi o kuma bɛ nin yɔrɔnin de la. Point d'interrogation. Bas les Maliens. Bon, quand on dit un technicien, un ingénieur, il connaît à la matière. Mais il reste dans les doigts là qu'il faut attester à gérer. Attester à la m'ta donné. Maïe, kabni ala kanda maïe. Yaro Mali bɛɛ maa fɔlɔ bɛ an bɛ contrôle la ne de don. Bilahi Mali bɛɛ maa ye fɔlɔ maa mun tun b'a fɔ n ko an bɛ nin yɔrɔ in man kan n ko k'a bila yɔrɔ la a bɛ yɔrɔ min dɔn parce que le inspecteur de douane de formation n'i y'a bila douane ɲɛmɔgɔ la a b'an jaabi on a vu a kɛra douane ɲɛmɔgɔ ye a ye résultat ɲuman di u y'a bɔ yen k'a kɛ ministre de l'économie et des finances mais n bɛna mun f'i ye Yaz office bi quand il a besoin des acteurs bi n'a mago bɛ maaw la o ye maa minnu b'a kɔnɔ peut-être 20 ans 10 ans minnu y'o k'a kɔnɔ an bɛ se k'olu de ta an bɛ se ka danaya da olu de kan k'u bila an ɲɛfɛ parce que déjà u y'a dɔn fɛn min b'a kɔnɔ quels sont les problèmes affectés comment dire par l'office du Niger quels sont les problèmes qui affectent l'office du Niger donc i b'a ye o mɔgɔ de bɛ se ka na ni solution ye o problème na deuxièmement bi jamana yɛrɛ bolo nous avons besoin de quelle irrigation, de quelle qualité d'irrigation pour que vous ayez un jaabi. Ça n'a pas propagande que moi Mali est deuxième dans la production de riz. Eh alors mais attends là que les bouilles mais déjà tiens. Mais pourtant c'est que office bien. Office est drôle tiens au pire de bagner n'a pas bien à faraka. Plus de combien d'hectares, des milliers d'hectares n'a farako. Comment on a comment on a mais pourtant wati na yana ka sel ni nombre akema. Il y a des officiers qui sont Emile Belim. Tu vas voir do bana de amina fa atara kapti furake français à Fatura. Officier qui en 1200 comme en 1932. 24 canabla 32 la kun d'abord quoi de kama. Il y a Congo de ato anya ke molo senero Congo. Wati mtu abugabe. Officier de Mali Balo. Avec Côte d'Ivoire Balo, avec Sénégal Balo, la fédération qui est officier de la fédération de Balo. Fédération Mounchirani Sénégal ni on ni chama Kubala. Afrique de l'Ouest bé officier de combat Balo. Mais bi officier de Balo mais et pourtant d'offre le nombre d'hectares quand hectares chama réhabilité là 10 chama nana mais a bella donne be bo an ko barga la kata mais dode faraga do be fara dungolo aga mais dode fara suma fara sorota et ya ça depuis ya nga nyonga nyinga John ne be se ga diriger point d'interrogation c'est pas le gros diplôme c'est-à-dire que même fera mun fo jamana nyema ka ni famu ya je suis très non franc c'est comment c'est un fait c'est pas non il va donc si ni a insister attends on aura la thème parce que moi même j'ai eu la preuve mɔgɔ sɔrɔ la minnu ye wele yɛrɛ téléphone na k'a fɔ e ba de Malien e ka conseil ani e olu i ye directive dɔ yira olu la sɛnɛko la ale y'a pratiquer a ye malo bɔrɔ hakɛ mun sɔrɔ a fana dɔ a ye wele k'a fɔ ko n k'i wele ko k'i ka numéro d'a ma parce que ko un certain bad a y'a y'an de ka page sanfɛ donc k'a passer a ma o kɔrɔ b'a yira i bɛ caman kalama malo sɛnɛko in na quoi mais comment cɛ ma baara daminɛ fɔlɔ mun bɛ se k'a yira na k'a fɔ il va échouer ou bien peut-être a t'a dɔn bon n b'a fɛ k'o dɔɔni dɔn o la ko tile mun bɛ jɛ o bɛ dɔn depuis o sɔgɔmada fɛ su mun bɛ jɛ o bɛ dɔn depuis o fitirida nkalon tɛ maa min y'i wele effectivement a ye wele parce que a ye émission lajɛ kan ne ni i y'a kɛ après a y'a lajɛ Boumabel ka plateau kan parce que ni Bou y'a kɛ après il m'a appelé k'a ye numéro minɛ aw la ko ne ye technique dɔ di ko hectare kelen na ko kabini ala ye diɲɛ da ko mɔgɔ m'a bɔ a la fɔlɔ tigi de dɔn u b'a wele ko bilen ale ye 115 sac a y'o de bɔ hectare kelen na bɔrɛ 100 ani bɔrɛ 15 n'i y'a fɔ dɔ ye kɔlɔn kɔnɔ k'a bɛ se ka bɔ hectare kelen na o b'a fɔ i kunkolo tɛ yen ne bɛ pratique kɛ don min na dɔw sina ce monsieur ne connaît rien dans l'office du Niger a tɛ foyi dɔn mais cɛ ko k'a y'a pratiquer k'a bɛɛ ni ala cɛ ko il peut en témoigner n ka sigi plateau kan non a y'a fɔ ale yɛrɛ de k'a ye bɔrɛ 110 c'est-à-dire que n bɛna fɛn dɔ de f'i ye bi mɔgɔ mana na office kɔnɔ i b'u ka idée dɔn n bɛ se ka irrigation ɲɛnama kɛ cogo di ji kɔni président kɔni ka se ka satisfait ji ko in kɔni na office ka ji sɔngɔ ka d'a ma mais le mode de culture le système de culture o t'u yɛrɛ impliqué a la quoi ça fait combien d'années e b'a mɛn Mali kɔnɔ ko cikɛlaw bɛ ka former sɛnɛ kɛ ko cɛ ɲina ka cikɛlaw dɔw ta ka to ka formation k'u kunna mais pourtant wariw bɛ na est-ce que e y'a mɛn ko formation bɛ ka kɛ an ka cikɛlaw kunna a ye taa sɛnɛ kɛ tan nin cogoya in de ka ɲi nin de ka ɲi nin de ka ɲi est-ce que e y'a mɛn fɔlɔ i t'a ye bon i b'a dɔn sɛnɛ ye fɛn dɔ de ye théorie don
pratique do quoi. Tu sais, pour que ça soit scénaire matériel il faut de bons partenariats, n'est-ce pas? Donc, il va donc la fili bon pour moi, et c'est un mabo intellectuel là, qu'à non, mais quoi de filles ça? À ma fille ko avance nimbo comment dire intellectuel ou fan ou alors ou c'est moi faire na comment toi ça? Mais qu'a fait mon fille an kana jamana ko bɛɛ ta ka kɛ gros diplôme de ye ko ni poste in ka girin ko ingénieur de bɛ se k'a diri ou bien à gérer c'est faux et archi faux n bɛna mun f'i ye en Chine ingénieur ma jamana jɔ maa minnu bɛ pratique kɛ les petits diplômes olu de ye jamana jɔ olu de ye jamana kɛ état ba ye aux États-Unis c'est la même chose ni anw nana yan ko gros diplôme fo a ka sɔrɔ ingénieur ni fɛn na e taara IPR la walima e taara français ni école in na walima Espagne ni école in na ka kɛ ingénieur ye ko de b'a to ko e bɛ se ka office c'est faux kuma kun fɔlɔ ye mun ye Jaz n'i bɛ bila fɛn o fɛn kunna k'i k'a mara o k'a sɔrɔ i k'a fɛn dɔ fɔlɔ e bɛ se ka bila famille dɔ voilà o k'a sɔrɔ i b'a fɛn dɔn Sénégalais bɛ nin de fɔ voilà au moins i bɛ se ka fɛn k'a la n bɛ misali ta office kɔnɔna bi jumɛn bɛ sɛnɛ nous avons 2 systèmes ou 3 systèmes de culture sukorokala o bɛ sɛnɛ malo bɛ sɛnɛ maraîchage fana bɛ kɛ ni base 3 de bɛ yen mais nin bɛɛ la malo de ka girin a bɛɛ ye i y'a faamuya Yaz pour que n ka malo sɔrɔ ka ɲa office ka malo sɔrɔ ka ɲa yala plan jumɛn de bɛ yen n'an bɛ se k'o di cikɛlaw ma an bɛ se ka cikɛlaw adapter jumɛn de la baara suguya jumɛn de la pour que malo ba ka sɔrɔ Yaz n'i ye mɔgɔ don salle kɔnɔ ka ɲininkali k'o la bi ingénieur caman b'i da falen dɛ anw ta ten k'an bɛ kuma ten nka non seulement j'ai le diplôme mais Yaz a dɔnniya bɛ n na parce que je suis natif de la zone bi ma bila yen n bɛ office dɔn wallahi m'a dɔn a tɛ i n'a fɔ fana ko ne de kun ka ta ko de ka di je ne parle pas de cela mɔgɔ baden bɛ office kɔnɔ durant 20 ans u bɛ yen san 20 min b'a fɔ o ɲininkali de k'i la o et si c'est pas les intellectuels est-ce que ceux qui sont sur le terrain aussi sont prêts à être ministres jumɛn est-ce que olu yɛrɛ a ka d'olu ye est-ce que olu labɛnnen don ka kɛ ɲɛmɔgɔw ye minnu b'a kɔnɔ voilà parce que ça demande quelque chose donc sisan ministère ninnu filɛ non c'est-à-dire que Mali la an bɛ fili dɔ de kɔnɔ an bɛ fɛ dɔw ka wuli de ka to ka boli parti politique kɔnɔ wo pour que u ka ta ka bila nin poste ninnu na dɔw de fana t'o fɛ koyi fɛn k'o fɔ ɲɔgɔn na donc fanga wuli ka s'olu ma de non u ma fanga wuli ka s'u ma u bɛ yen u bɛ yɔrɔ dɔn Yaz ni yɔrɔ suguya la c'est très simple i bɛ mɔgɔ de bila ka taa an kɛ démoralité kɛ kuma banna o jɔn de bɛ se ka nin yɔrɔ in diriger a mɛn office kɔnɔ a b'a dɔn mɔgɔ bila ka taa an kɛ démoralité kɛ dɔrɔn bilahi i bɛ maa sɔrɔ an mago b'a la maa min bɛ se ka ɲuman kɛ jamana ye an mago b'o de la koyi a ma fɔ ka boli maa nɔfɛ i t'o lajɛ dɛ mais jamana bɛna intérêt jumɛn sɔrɔ a la n'a tigi numera ne kan b'o yɔrɔnin de ma o maa ba yiri k'a bɛ office kɔnɔ minnu bɛ se ka office kɛ bilahi diɲɛ fɛn bɛɛ Mali tɛ dɛ dɔw bɛna kungorekun kan ka malo deli an fɛ a bɛɛ ni Ala cɛ jamana dɔw bɛ ka ko k'an na bi ni e ni Ala cɛ n'an office don balan t'o sɔn malo la dɛ an b'u kɛ geribuw de bilahi donc u bɛ kɛ geribuw de. Donc, ce que je vais demander maintenant, on va suivre de près le ministre là. Amina, Nyamadalou Bogake. Sénégalais, c'est un phénomène. Non, c'est pas un ministre, c'est le président de l'international. C'est un phénomène. Ni moun kera oye quoi. J'espère que vous êtes intéressé au Sénégal la prochaine. Ni au Sénégal bon en quelque sorte au Sénégal là quoi. Mado au na che, au mako be muna. Ça va pas tarder. Vous allez avec Donald na sega, na sega. Donc amisi c'est quelque chose c'est bon. Mais qu'est-ce qu'on peut espérer de lui? Il va faire rien du tout. Non. Cɛ ala kama sa an ye plan di jamana in kɔnɔ f'an sɛgɛnna ne ye plan dili dabila dirigeants ma koyi ne bɛ plan di cikɛlaw de ma n'i ye ɲininka n ka plan na n b'a d'i ma walayi bisabililayi n tɛ dɔrɔmɛ kelen minɛ la malgré que n ye kalan de kɛ n y'a sara k'a kɛ de mais bilayi n tɛ dɔrɔmɛ kelen minɛ la mais je te dis n tɛ foyi di dirigeant ma tuguni a bɛɛ ye ko parce que dirigeant dɔ bɛ yen c'est quand n'i bɛ idée dɔ yir'u la k'a fɔ
mbe fe ka keta nin kan awu wono yibe bullaw no fe pour que u yibla poste do dilay anu dabla oui ouais tu sais est-ce qu'on peut am se ka kɛ sɛnɛkɛla ye mɔgɔ i bɛ se ka kɛ sɛnɛkɛla ye ka tila ka kɛ minisiri ye ka se ka fila bɛ gérer ka ɲɛ parce que terrain ani ni ma kɛ sɛnɛkɛla i dɔn ta mais e maa ma deli ka sɛnɛ kɛ e tɛ foyi kalama sɛnɛ na f'e taara sigi a kalan na a feere ko sɛnɛ bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan e ni ala cɛ normalement est-ce que e kan ka ta kana bila k'e ka sɛnɛ diriger k'e ka sɛnɛ minisiri so e k'o diriger e bɛ mun ɲɛnabɔ la tu n'as jamais fait mais a fɔr'i ye sur les papiers ninnu fila tɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka sɛnɛ la taga ɲɛ non intellectuellement et non Aïssa pratique la sɛnɛkɛla yɛrɛ de bɛ se ka sɛnɛ c'est-à-dire n bɛna fɛn dɔ de f'i ye f'an ka ɲɔgɔn faamuya sɛnɛkɛla o de bɛ se ka sɛnɛkɛlaw kungo ɲɛnabɔ c'est comme militaire de bɛ se ka militaire kungo ɲɛnabɔ n y'a fɔ la fois passée sur la radio Patero ko Mali la tant que poste dɔw bɛ yen le ministère de la défense et des anciens combattants tant que o bɛ di civil ma Mali armée tɛ kɛ fɛn ye le service de renseignement SE tant qu'à bɛ di civil ma ko Mali bilayi Mali armée tɛ kɛ fɛn ye ni poste ka daraki civil la k'a bɛɛ di armée ma sɔrɔsiw de bɛ se ka sɔrɔsiw kungo ɲɛnabɔ an tɛ mɔni kelen kɔnɔ a bɛ i n'a fɔ mɔnikɛla de bɛ se ka mɔnikɛla kungo ɲɛnabɔ o kuma b'a jira k'a fɔ sɛnɛkɛla dɔ de kan ka ta mun yɛrɛ bolo bɛ sɛnɛ la il y a son champ a bɛ se ka wala bilayi ni ne y'a simi ye n bɛ taa ngolo ta a ka foro kɔnɔ ka na bila office président la mais n b'a fɛ ka fɛn dɔ de f'i ye est-ce que ngolo a bɛ se ka na ni partenariat ye ka se ka Mali sɛnɛkɛla bɛɛ se ka se k'u la satisfaire partenariat to ye san joli an bɛ yan est-ce que a bɛ se ka budget la ne yɛrɛ walahi Yaz nkalon ye haramu ye dɛ hali n'i tun bɛ maa contre la tiɲɛ fɔ durant toutes les PDG de l'office minnu tɛmɛna n bɛ bilayi an bɛ yarɔ n ye gosi da kan mais u bɛɛ cɛla ne yɛrɛ ka mɔgɔ ye k'a sera ka na ni partenaire ye au moins c'est lui a ye allemand dɔw convaincu f'u ye plus de 40 milliards d'office la kɔsɛbɛ na Denbugu tun bɛ 1 2 3 la u taara Denbugu kɛ fo 4 ye c'est grâce à lui e dalen dɔ la ka fɔ ko mɔgɔ dɔ i ka taa ta ka bɔ a ka foro kɔnɔ comme Bandaw taara cogo min na ka na bila présidence Aïssa o fana ma fɔ sa président fana ni officier réalité tɛ kelen sa a fɔra k'i kana jamana kuturu cɛ ala an fɔra sa an tɛ non an bɛ sira sɛnɛkɛlaw ɲɛ parce que sɛnɛkɛla n'a mɛnna foro kɔnɔ ala y'a bila ɲɛ ma ne b'a ka foro ni Mali bɛɛ en général a tɛ jamana ta ka sɔrɔ ta ye quoi n bɛna fɛn dɔ f'i ye da o la bi je vais te dire des postes a bɛɛ ni ala cɛ le poste de PDG, président directeur général de l'office, de la CMDT, de l'OPIB, ni poste nous a green, ni poste ministériel. Ou ka poste ou ka green ou ka ministère ka poste ya kelen na bɛɛ. D'accord. Bad. An bɛ a fan filɛ k'u ka vidéo partager u b'a liker ka commenter mɔgɔ minnu bɛ k'an filɛ Faransi minnu bɛ k'an filɛ Côte d'Ivoire minnu bɛ k'an filɛ Amérique minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ yan région ni capitale kɔnɔna la an b'a fɔ bɛɛ ka vidéo u ka partager Bad le Malien an n'ale bɛ ɲɔgɔn bolo juste ka se ka éclaircissement kɛ Mali problème baw kan Bad le Malien i b'a ye Algérie ani Mali ɲɔgɔn samasamaw bɛ yen kibaruya dɔw fana circulé la ko des soldats ont été déployés à la frontière Mali-Algérie. Au kɔfɛ, an ye information wɛrɛ ye tuguni ko des soldats algériens neutralisés par l'armée malienne. Ba ni ye nin yɛlɛma bamanankan na, o kɔrɔ b'a jira Mali Algérie sɔrɔdasi dɔw ɲinɛ ka taa sɔrɔ k'a sababu kɛ Mali sɔrɔdasiw ye. Mali finitigilaw ye. A ye kuma rectifier. Je dis et je le répète. En côté ni ngo Algérie ka sɔrɔsiw dɔ yɛlɛma k'u kɛ terroristes ye u nana an y'u faga an ye terroristes de faga. Donc ils ne sont pas militaires. Mais ils étaient déshabillés de leur tenue militaire. Ka terroristes fini dɔw kana k'u bila ka na jamana kɔnɔ k'u ka dankara na an y'u faga. Donc c'est vérifié même k'a fɔ ko non k'u fagara. I b'a dɔn mun ka gone Mali kɔnɔ. Yazé de b'i ka kunnafoniya di cɛ ta source. Source tɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo a b'i sigilen to a ka tɛmɛni kunna dɔrɔn k'a lagosi. Ko tiɲɛ tɛ ko kelen t'a jaba la o de la on va pas se trouver par ça maa o maa bɛ Kidal dɔn i bɛ c'est à dire cɛ o cɛ i vécura Kidal i b'a dɔn tigitigi Mali jugu fɔlɔ ye jɔn ni Algérie don a bɛɛ ni kira cɛ ɲɔgɔn samasamaw bɛ yen politique non kuma to n bɛna fɛn dɔ de f'i ye n bɛ misali ta aujourd'hui toutes les chefs terroristes Kidal waati min na an bɛ frappe kɛ yen minnu sera ka boli yɔrɔ jumɛn de Algérie Algabas Agintala Sema mɔgɔ ka ɲɛ o ye jumɛn de don Azawad mɔgɔ ka ɲɛmɔgɔ ka Azawad kuntan ye a tɛ yan Bilal Ak-Sherif a bɛ yen Fad Agal Mahmoud a bɛ yen u ka cɛ in tɔgɔ comment dirais-je
hier qu'on met, comment dire, Arabie Saoudite. Lui, il a toujours été là-bas, Mauritanie, Arabie Saoudite. Mais toutes les autres, à Algérie. Cɛ mun fagara Assane Ag Fagaga a fagara a bɔra yɔrɔ jumɛn de kana a bɔra Algérie de Tinzawatène armée a neutralisé a sara ka turupu min to o turupu kelen de wulila un samedi k'u kana attaque kɛ Mali armée y'u frappé k'u bɔnɛ nin na o ma kun Algérie fɛ Algérie m'o digéré Algérie tilala k'a yɛrɛ ka soldat dɔ de déshabiller transformé en terroriste k'u kana Mali massacrer Tinzawatène fila de je profite et je répète n bɛ segin k'a fɔ Tinzawatène dɔ bɛ Algérie kɔnɔ dɔ bɛ Kidal fait comment dire Mali kɔnɔ maintenant a fila ni ɲɔgɔn cɛ c'est 9 kilomètres ni Tamaseka n'a bɛ wele cogo min na ko Achibris Tinzawatène yɛrɛ tɔgɔ de y'o ye Achibris u b'a wele ten de mais langage la a yɛlɛmana Mali ni Algérie kɛlɛ yaza bɛɛ ni Ala cɛ bi tɛ ça date de longue date c'est pas aujourd'hui dugukolo mankan dila ka tɛmɛ Mali ni Algérie cɛ parce que jagoya coûte que coûte Algérie bɛ Mali yɛrɛ Kidal bɛɛ de nɔfɛ k'a bɛɛ d'a ma a ma sɔn Tinzawatène mun filɛ u baranta kun don a dir'u ma pour que an ka fara ɲɔgɔn an kana kɛlɛ o kɛra an ka président Modibo jɛnna k'a d'u ma pour que an n'u kana kɛlɛ parce que k'an delila k'u dɛmɛ an n'u ye teri ye k'o d'u ma an bɔra olu bɛɛ kɔnɔ maintenant an bɛ degré jumɛn de la Algérie il commence à avoir des problèmes et comment dirais-je de pétrole de carburant maintenant n'i y'a ta k'a lajɛ Algérie kun bɛ k'a yɛrɛ ka pétrole de to yen fɔlɔ a b'i den ka balo Mali ka pétrole la mais k'an ye Kidal minɛ o bɛɛ dabila la o b'an pousser ka don yɔrɔ dɔ kɔnɔna la n b'a fɔ ko ɲininkali k'i la u ye communiqué min kɛ tout récemment ko l'Algérie veut investir dans les pays dans certains pays d'Afrique Libye la Libye, le Mali, le Niger. Donc, avant pousser ka don o kɔnɔna la quoi. U ka o ye jumɛn ye comme sani y'a faamuya u b'a fɛ ka yɛrɛmadiya dɔ de ɲini maliyɛnw fɛ tuguni wa walima u b'a fɛ ka partenariat dɔ de kɛ pour que ka se ka bɔ fan yɛrɛ de sɔrɔ farafinna kan jumɛn e fɛ o jumɛn. Le partenariat de l'Algérie ça a été toujours terrorisme o fɔ diɲɛ bɛɛ ye. U ma nafa las'a ma ni dɔ ye. U mana na ni diɲɛ fɛn o fɛn ye a to ye Ala ni kira kama. Janfa b'a duguma Algérie falen don k'a daminɛ a président Tebboune fo duguma a bɛɛ terroriste ye u wolola terroriste la u mɔnna o kan u bɛ sa o la bilayi terroriste ya de Algérie sigi ni minnu tɛ Algérie histoire dɔn ka taa ɲininkali kɛ c'est le terrorisme o de ye Algérie fondé bilayi terroriste ya de Algérie espace bonya k'a bonya ka tɛmɛ comment dirais-je Afrique kan c'est le terrorisme o de ye Algérie sigi wa Algérie histoire ɲɛ cɛ caman t'a dɔn dɛ terroristes de taara ɲɔgɔn kunbɛn Algérie a terroristes dɔw bɔra Libye dɔw bɔra Qatar dɔw bɔra Maroc dɔw bɔra jamana in na Tunisie ainsi de suite olu de taara ɲɔgɔn kunbɛn Algérie ka taa Algérie fondé le président Algérie président fɔlɔ ko Maroc il est d'origine marocaine. D'accord. Il est d'origine marocaine. Donc kɔrɔ yira k'a fɔ u ka kow jɛlen tɛ kosɛbɛ Mali kan k'i kɔlɔsi o la kosɛbɛ n'i y'a faamuya Badle Malien sisan n'an bɔra yen an b'an sɛnsɛn toujours an bɛ c'est-à-dire je vais pas toucher trop Algérie histoire in n t'a fɛ ka maga a la kosɛbɛ quoi mais an ka taa les trois pays Sahel ko voilà donc tu peux pas nous parler un peu de ça les trois pays du Sahel, les pays du Sahel quoi l'AES kibaruya jumɛnw bɛ l'AES kɔnɔna la wagati la. D'accord yani an ka don AES kunnafoniyaw la n'o de l'Alliance des États du Sahel Algérie ta pour que k'a englober parce que déjà j'ai été tellement touché mais après m'a touché quoi parce que ɲ'a ye o y'an taabolo ye Mali kɔnɔ yan en tant que Malien o y'an taabolo ye o de ye n'i ka kunnafoniya di dɔw bɛ sigi dɔrɔn k'a lagosi ko kisɛ kelen t'a jaba la. Voilà maintenant ne bɛ mun nɔfɛ n'i bɛ maa ka kunnafoni lagosi o b'a sɔrɔ dalilu b'i yɛrɛ bolo i b'i ka dalilu de bɔ ni service de renseignement ko k'a bɛ kuma yan don o don bilayi Maliyɛn caman b'i yɛrɛ fa dɛ i sɔn o ma ni Modibo ko k'a bɛ kuma don o don maa caman bɛ lebu dɛ dɔw bɛ sɔn ka t'u yɛrɛ fili troisième point na troisième point filiba bɛ caya don maa caman lebu bɛ bɔ a don dema Mali sigi